minnu bɛ ka an lajɛ ani maa minnu sɔgɔlen don an na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo minnu fana bɛ an ka arajo partenaires sanfɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye tarata ye tubabukalo n'o ye juin kalo ale tile 4 ye bi ye san 2024 an ka kunnafoniw faaba bɛna tali kɛ min na irisiw ka jamana minisiri min bɛ u ka wolomasiri tabaw ka danganya la n'o ye colonel Lunozbek Ekorov ye ale bɛ anw fɛ yan taama na président Asimi o y'a bisimila kunungo minisiri dɔw an'olu fana ye baara dɔ kɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la Mali pankurujigi kɛnɛ n'o o ye aéroport ye polisi so min bɛ ale kɔnɔna na a ka baara ye jumɛn ye a bɛ se ka mun ni mun kɛ a n'a sera ka waleya jumɛnw timɛ an na tila ka an da don o la u ye dayɛlɛ an ye yaasa an n'u ka se ka masala min ye commissaire ye Kebe an b'a n'a ka cɛdon olu fɔya wulada in na ka polisi direction ba yɛrɛ k'o fana fo cɛsiri ani timinanja maliden minnu bɛ Suissekaw fɛ yen ko gouvernement min sigira ye ko a kana kɛ maaw ɲɛna k'olu b'a la dɛ tɔn belebeleba fila min bɛ malidenw tɔgɔ la olu ye bataki kɛ min b'o kɔnɔna na an na o fɔ ayiwa dɛfu k'a jinɛbɔ daminɛna dɛ segukaw fɛ yen Gawokaw fɛ yen ani Kayikaw fɛ yen olu kɔni wane dɔw y'u k'a ko kan dɛ Côte d'Ivoire déguerpissement ka maaw gɛn ka t'u ka so ci k'o bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire nka yɔrɔ min ta juguyara kosɛbɛ o ye baganfara yɔrɔ min bɛ Port-Bouekaw fɛ yen a na kɛ yen sa jamana wɛrɛw mɔgɔw caman de bɛ yen olu kɔni ka yɔrɔw cira yen an na dɔ fɔ o la Nigeria belebeleba in grève illimité b'a kɔnɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen jara k'u tɛ baara kɛ Irankaw fɛ yen jamanakuntigi kalata o baaraw bɛ sen na cɛbaw bɛ k'u tɔgɔ fɔ Amerikaw ko ko Kongokaw k'a f'u ɲɛna u ka maa minnu minɛlen n'u bolo ɲɛ bɛ se ka dɔn o la cogo min na min ye zɛgiliw ye k'olu dafara nin waati in na kabalakaw olu fɛ yen baara min kan ka kɛ sa o ye alamisadon ye ale ni tarata nata bi kunɲɔgɔn sa kɛ ntɛnɛn sa kɛ kalo tile 11 kan ka taga Afrique du Sud kaw fɛ yen u ni Comore kan ka jouer ayiwa nin ye kuma la belebelebaw ye an na o walankata sisan ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Segukaw ko fo an ka maako kɛlɛ dabila ko k'a kɛ maliko kɛlɛ ye ko nɔn tɛ ko nin waati na fɔnkɔ ɲɔgɔn ninnu caman ye maako kɛlɛw ye Bamako politiki k'o ti don a jɔ han k'o ti taa fansi k'an k'an jija an k'a kɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen bɛɛ da bɛ se ka don a la cogo min baara ka se ka kɛ ka ɲɛ nin waati in na CDM ale ye jɛkulu caman fara ɲɔgɔn kan ko n'Ala sɔnna a ma nin kalo in tile 7 ka kɛ ni furancɛla fanga ɲɛma ale ka fanga ta ye ko u bɛna baara belebeleba kɛ palais d'espoir tɛ e ko maa bɛ u ma taa maa min nɔfɛ CDM ni nin jama ma caya an m'a ye dɛ u kɔni u donna wo bɛɛ kɔnɔ sa Kuluba faama sigiyɔrɔ la colonel Asimi Goita ale ye irisiw ka minisiri danga n'o y'u ka wolomasiri tabaw ka minisiri danga ye ale y'o bisimila kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye colonel général Lunozbek Ekorov ye ale bisimila président fɛ ani maa mafalenw caman de nana yaasa baara mun bɛ u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔdasi kunda ka o kimɛli baaraw kɛ min bɛ se ka fara baara kan ani min bɛ se ka yɛlɛma a la jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u y'u da don o la cɛncɛnfuga jamanaw da donna o kuma fana na irisiw ni Mali olu ka bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔna na cɛsiriw minnu bɛ ka kɛ minisiri 9 ɲɔgɔnna ani olu fana ye baara kɛ sabula ni maa minnu nana fana olu fana kan ka o baara ɲɔgɔnnaw kɛ kuma tɛ kɔsa in na Mali ye bɔli min kɛ irisilakaw fɛ yen bɛn kun kɛra ko ka baara minnu kɛ sa o la belebelebaw olu minisiriw bɛɛ lajɛlen kɔni welela yaasa ani olu fana bɛ se ka ɲɔgɔn hakili lajigin u yɛrɛ ka magobatigi minnu fana nana olu kan ka na baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ko ninnu bɛɛ lajɛlen taliko la a jɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa
o ye colonel Sadio Kamara ye ale min an ka wolomasiri tabaw ka ministre ye direkaw fe siganama kelen tɛgɛ sera ka daw ka bi sɔgɔmada na Mali finitigiw fɛ siganama in maaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa minnu fatura e ko ale sen t'o la fiyewu de Baba Abadou Tofo o min ye wolomasiri tabaw ye bi dire kɔnɔna na u sera k'u bolo sigi ale kan k'ale minɛ bi polisiso kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don pankurojigi kɛnɛ kan n'a bɛ fɔ a ma ko police de l'aéroport ale commissaire ba o ye Ibrahima Kebe ye kɔnpoli don a ko olu bɛ baara caman de la pankurojigi kɛnɛ kan nin waati in na n'i ye olu ka baara jate minɛ mɔgɔw bɛ taa ni ka segin fɛn fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ olu ka yamaruya kɔnɔna na nin waati in na u ka baara fanba o bɛnnen don min ma o ye mɔgɔw ka sɛbɛnw la kɔlɔsili ye doniw tali ni fɛnw ko n'i ye a jate minɛ olu bɛ sɛbɛn sɛgɛsɛgɛ min kɛ pankurojigi kɛnɛ na n'o ma kɛ ka ɲɛ maa sugu bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ wa anw tɛ min kalama fana ni ale y'o fɔ anw ye ani ni polisi caman minnu bɛ baara kɛ yen u y'o fana lakali an ye o ye k'a fɔ de faso ka cakɛjɛkulu minnu bɛ yen n'o olu bɛ kiiri tigilamaw ye n'u t'a fɛ maa min ka taa dugu la o bɛ di olu ma o sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ yen kuma o kuma olu de kɔni bɛ wele k'olu bila o baaraw la maaw natɔ fana ni maa mun ɲininen don o baaraw olu bɛ kɛ tɔgɔw mana bɔ ɲɔgɔn fɛ o b'a to bi masin min bɛ u bolo u yɛrɛ ye kalan caman kɛ a masinko in na yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min kɔni diyara ne yɛrɛ a ka kuma na a ko k'o ka olu kiritigɛ k'o tɛ digi olu la ka dɔ fɔ u ma olu tɛ digi olu la nka u ka baara ka ɲɛ ka misɛn zen sabula min ye furancɛla fanga kɔnɔna na ye hali ni y'a ye k'a fɔ kodiwarikaw u ka sɔrɔdasi 49 sɔmikɛriw la polisiw de y'u ka papiyew minɛ olu de y'a ye k'a fɔ ko mécanicien b'u la maçon b'u la ouvrier wɛrɛw b'u la ani tobilikɛlaw o sigana min kɛra ka kɛ ni u ka minɛnw kɛcogo n'u ka kow kɛcogo ye polisiw de lasɔmili kɛ ka ɲɛfɔli kɛ finitigi tɔw ye o baara in fana hukumu kɔnɔna na u ko tiɲɛ don mɔgɔw mana na ka bɔ dugu la u dusuma kasalen don bɛɛ bɛ fɛ ka t'i ka so joona ka tila k'i lajɔ nka ko n'olu fana m'a kɛ a degun n'a tɔgɔ tiɲɛ o bɛ se olu ma sabula bi Mali kɛlen don jamana ye jamanakuntigi ko a da bɛ saga ka kuma bɛɛ ko yan tɛ kɛ batɛmɛsira ye n'a tɛ kɛ batɛmɛsira ye polisi minnu bɛ aéroport la olu de kan ka u cɛsiri o baara la u ka se ka bali min ye u ka ko fanba yɛrɛ fana ye sɛgɛsɛgɛli ko ta kuma sira ma maa dɔw tun bɛ aéroport la ye i kɛ cogo o cogo b'i ka valise sonya i kɛ cogo o cogo olu de sera k'u tɛgɛ da o mɔgɔw kan ko olu minɛ k'u sen bɔ wa polisi dɔw tun b'a la han finitigi wɛrɛw tun b'a la maa wɛrɛw b'a la minnu bɛ baara kɛ aéroport la polisilakaw de ye u tɛgɛ da olu mɔgɔw kan mɔgɔ minnu tun bɛ mɔgɔw ka bagages dayɛlɛ ka fɛnw sonya a kɔnɔna na olu polisiw de y'o baara kɛ dɔrɔgu min minɛna salon olu de fana y'a to ni o dɔrɔgu fana sera ka minɛ nka bi u ko jɔn ko ala maaw ye min fɔ olu fana bɛna na dɔ kɛ nka a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'olu kelen don dɛ olu bɛ baara min na a ka ɲi maaw k'u hakilina fɔ parce que an bɛ jamana min kɔnɔ bi n'i yɛrɛ ka fisa k'i ja ta k'i fɛ k'i lagosi k'i yira bɔlɔlɔ sanfɛ k'a sɔrɔ i m'a min i m'a bɔ baarakɛyɔrɔ in olu b'a kɔnɔ an ɲɛ bɛ office central de stupéfiant o b'a kɔnɔ brigade min sigilen don ni jugawale ni bamancawale la o ka bolofara b'a kɔnɔ douane ka baara bolofara b'a kɔnɔ sécuricom mɔgɔw olu fana bɛ baara kɛ aéroport la nka min ye pièce min kɔni bɛ don n'o ye passeport ye o ye olu polisiw ye minɛn la kɔlɔsili olu polisiw ye musaka ni doniba minnu bɛ na ka bɔ diɲɛ fantan naani fɛ n'i ye commerçant ye o t'olu ka baara ye lakɔlɔsili wɛrɛw bɛ yen sɛgɛsɛgɛli wɛrɛw bɛ yen wari hakɛ min bɛ voyager n'a ye sanu hakɛ min bɛ voyager n'a ye ni dɔrɔgu yeri kun o bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu wɛrɛw ye nka n'olu ye sigana kɛ bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka u dɛmɛ bi ka kɛ ni anw ye laseli min kɛ u ko a bɛna n'a to olu yɛrɛ fana bɛna na caman falen baara kɛcogo la sabula n'i ye u ka sɛbɛnw fana ta k'a lajɛ anw fana
ka teli ni an dafɛ jamana in bɛɛ lajɛlen ye passeport contrôlé la Mali sabula bi maa minnu ye kalan kɛ minankura min fana b'anw fɛ yan ni u b'a fɔ ma ko sécurité port ale minan yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sababuya la sanni n'a nali sababuya la dossier dɔ b'a ko kan hali kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi sen kan o kiiri baaraw minan ninnu sanni a ko wari tayɔrɔ n'a nayɔrɔ kumaw bɛ a la nka polisiw ye min faamu o ye k'a fɔ olu ye jamanadenw ka polisiw de ye olu bɛ jamanadenw de kama olu tɛ se cogo si la maliyɛn kana ka bɔ kɔ kan ka ji bɔ i ɲɛ na nka ni mɔgɔw y'a fɔ ni mɔgɔw bɛ ka segin a kan k'a fɔ olu fana ye maliyɛnw de ye u b'an ka duw kɔnɔ u b'an ka sigidaw la u b'an ka kabilaw la an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan su ani tile ko nka k'an kana ɲinɛ min kɔ olu fana bɛ sɛgɛn min kɛ u fana bɛ maa caman dɛmɛ ye dɛ ni soma taara n'a tɛ se sɛbɛn labɛn na olu b'o baara kɛ bilasirali olu b'o baara kɛ maa dɔw bɛ na kuma dɔw la hali ka u yɛrɛ dɔn k'a fɔ ko u bɛ se ka min kɛ u tɛ foyi ɲɛdɔn a la olu b'o baara fana kɛ ka tɛmɛ o bɛɛ kan dɔw bɛ taa k'u ka fɛnw caman de to dɔw harabatɔ sirantɔ ni fɛnw o bɛɛ bɛ yen polisi de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ aéroport kɔnɔna na pour que baara ka se ka ɲɛ nka ni degun bɛ maliyɛnw kan olu ye min faamu an kana bɛɛ kɛ tuguni an bɛ dimi ka taa an n'u ka kuma yaasa an ka se ka ɲɔgɔn faamu sinon ko jamana ɲɛmɔgɔw calatigɛ jɛkulu min ye juge walima kiiritigɛ yɔrɔ ka belebeleba ka dɔgɔ bi jamana kɔnɔ min tɛ lisi culu ma karisa man ka bɔ karisa kɔlɔsilen don karisa bɛ nin na nin bɛ nin na o papier bɛɛ bɛ ci olu de ma donc ni e nana sisan Amara Nuhu Keyita ye dɔ in ye Amara Keyita ye anw dun bɛ ka Amara Nuhu ɲini o nana machine nana d'aw ma an ye bila e ka tɛmɛ ten polisiw aw de bɛ minɛ parce que n'u taara minɛ dugu kɔnɔ ni enquêteurs y'a ye k'a tigi minɛ dugu kɔnɔ a tɛmɛna sira min fɛ o bɛ dɔn donc ko o baaraw o bɛ u bolo nka u ye min fɔ n'o ɲɛna o ye k'a fɔ ni an mago bɛ kunnafoni minnu na n'an ye sigana ko minnu ye an ka u bɔ a kalama yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min baara in a bɛ ɲɛ cogo min na an b'u yɛrɛ fo parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko kabini alamisa an bɛ kuma na parce que Diomaye Faye na don ani directeur kumana ale ye ɲɛfɔli kɛ baarakɛla minnu bɛ yen ani fɛn minnu bɛ yen i b'a dɔn ko an ka journaliste dɔw bɛ yen olu ka passeport n'u nana n'a dɔrɔn a bɛ bloquer aéroport la problème t'u la dɛ mais ni a machine bɛ min fɔ ani dɔ de ye Sina ye k'a ka ca kosɛbɛ Asani tɔgɔw de la ne dun tɛ Asani donc sisan an bɛ dugawu min kɛ yɛlɛma min n'u y'o fɔ ala k'o yɛlɛma na min ye Kɔnpol Kebe ye a n'a ka mɔgɔw bɛ cɛsiri ni baara min na sinon Amara ni ser'u fana ka yɔrɔ in na i b'a faamuya k'a fɔ ko dɔ b'an yɛrɛ la koyi dɔ b'an yɛrɛ la dɛ sinon ko dɔw kɛra an yɛrɛ ɲɛna ye vraiment caman b'an yɛrɛ fana na minɛ nka an k'an jija a bɛ se ka ɲɛ cogo min parce que an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn taalan ye nka min ye degun ye maaw bɛ min fɔ ka caya ni dɔ bɛ bɔ a la par exemple sisan ni mɔgɔw nana sisan n'u y'a ye ni dɔ bɔra a la o fana bɛ fɔ n'Ala n'a kɛra sɔnn'a ma an bɛ polisiw fo aéroport kɔnɔna na DEF ayiwa anw ye tɛgɛrɛ fɔ DEF kun ka dunun ni bala ta minisiri yɛrɛ ko ɲinan ta in ɲɔgɔnna tɛna na kɛ ko DEF ko examen de ye ko bɛɛ lajɛlen ye ko ni examen ko ni examen ma labɛn ka ɲɛ ko école tɛ yen an y'a fɔ minisiri ɲɛna dɛ examen tɛ se ka kɛ école sun yɛrɛ ayi examen ayi i ye examen labɛn cogo o cogo i y'a kɛ cogo o cogo dɔ b'a ta kɛ an ye kibaruya min sɔrɔ ka bɔ Kayi académie na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛmanikaw ka dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Bugula deuxième cycle ko min ye écoleden dɔ ye ale ye rédaction photo ta ni a ka téléphone portable ye kamalen a kɔni a bɛ Kayi académie de kɔnɔna na u y'a minɛ k'a labila min ye sariya ale ka bolo kan Gawokaw fɛ yen école karamɔgɔ dɔ ale ye dicté question ale ye o photo de ta Albana Jaba kaw fɛ yen olu ka deuxième cycle la n'o ye Gawo Cap ye
ale fana minɛna waliya min fɔra a ye ko a ma bɛn k'a bɛna taa jaabili kɛ kiiri tigilamaw olu kɔrɔ sabanan kiba ye k'i ɲi bɛ bɔ kɛnɛ ma Segu yɛrɛ tɛ sa Segu kɛrɛfɛ dugu dɔ de don ma kɛ Segu dugu yɛrɛ kɔnɔ kiba bon Segu kɛrɛfɛ dugu dɔ de don sa kiba nde Segu dugu yɛrɛ tɛ a filɛ a lamɛn ka ɲɛ académie d'enseignement de Segu Cap de Segu centre de Ngara deuxième cycle aya dana dɛ adu gawta tɛmɛra wa kuma la o adu ma kuma gawta parce que a tɛ fɛ ka si kɔngɔ la kɛ ko Segu min ye maaw dabali ban o ye k'a fɔ enveloppe min ni science naturelle tun b'a kɔnɔ n'a tun bɛ directeur d'académie ka bureau kan k'a tununa a yɛlɛla sanfɛ wa a taara duguma wa enveloppe kuturu ko nɔgɔni fɛ an ye kibaruya sɔrɔ cogo min ye directeur de Cap ye maa mun tun bɛ o ko la ale ye o bɔ a jɔyɔrɔ la pewu ko ko fana sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an ye kibaruya fana sɔrɔ k'a fɔ ko min ye Bamakɔ y'an yɛrɛ fana lycée belebeleba dɔ ko maa dɔw bɛ olu n'u u somɔgɔw olu kɔni taara maaw de ɲini sa u kana sujet corriger nka finitigiw olu ma sɔn cogoya si la u ka don comme an ma sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se a dan na k'an bolo da lycée kan an tɛ se k'ale fɔ pereperelatigɛ la i n'a fɔ nin bɛ ninnu tɔ ninnu ta sɛbɛn dira ma cogo min na école karamɔgɔw fɛ ani kɔlɔsilikɛlaw fɛ n'Ala sɔnn'a ma defu duguma dugumaw denmisɛnw tɛ sɔn kalan ma o sinon anw ka jinɛbɔ tun ye min ye i b'o dɔn i bɛ na i bɛ min dɔn i b'o sɛbɛn i bɛ taa n'i yɛrɛ ye examen o de o ni sujet dira i y'a kalan siɲɛ fila siɲɛ saba i ye min faamu kana mɔgɔ ɲininka o sɛbɛn i ka bɔ mention pitié tɛ o est-ce que mention pitié bɛ yen o tɛ o passable de bɛ d'an bɛɛ ma ɲɔgɔn fɛ an ka tɛmɛ dɔrɔn an ka passer n'an bɔra yen Sikaso Sɛnɛko ta nasira fɛ Sikasokaw olu bɛ ka kalan kɛ u ka maaw kunna u ye kalan kɛ denmisɛnw kunna sa denmisɛn minnu kan ka Sikaso yɛrɛ sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen dan dɔn u y'a yira k'a fɔ ko baara in kɔni bɛna to sen na sa ko fo juin kalo tile 7 min ye baara in kɔni a daminɛna Sikasokaw fɛ yen Sikaso ale bɛ se cogo min na a nana a ye taa pɔsi lajɛ fɔlɔ a ye taa mɔmɔ a ye taa cɛ in mɔmɔ fɔlɔ a ye taa mɔmɔ min ye o sɛnɛko ye baara in bɛ ka kɛ Sikaso cogo min a bɛ ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o cogoya kelen in na a kɛkun ye min ye sɛnɛkɛlaw olu hakɛ bɛ se ka dɔn cogo min an b'a yira u la k'a fɔ ko baara in yɛrɛ kurumokarili kɛra Bamakɔ yan ministre d'État porte-parole du gouvernement ministre de l'administration territoriale ale de y'a kɛ Samankɔkaw olu fɛ yen ko yaasa an ka sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka da dɔn cogo min maliyɛn minnu bɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu sigilen don Sisikaw fɛ yen ni tɔn belebeleba fila b'u bolo Sisi dugu yɛrɛ kɔnɔna na u ko ko olu y'a ye n'o ye balimaya ye ale ni IMS k'u y'a ye kibaruya dilaw fɛ ale ni maaw fɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kunnafoniw di bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a jira k'a fɔ ko gouvernement ladege gouvernement kuntan gouvernement dandɔnbali olu ka tɔn u y'a jira k'a fɔ ko nin ye kolankolon dan ye ko olu tɔn fila in ani maliyɛn fɛn fɛn bɛ Suisse k'olu tɛ nin tɔn in lakodɔn bi u t'a lakodɔn sini wa u ka tɔnden t'a kɔnɔ bi u ka tɔnden t'a kɔnɔ sini min ye baara min n'u bɛ k'a kɛ u bɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn fu la sabula a tɛna na taa yɔrɔ si wa min ye a gouvernement mɔgɔw ye a tɔn mɔgɔw u ni olu tɛ ɲɔgɔn ye u tɛ ɲɔgɔn ye sira la wa u tɛna na ɲɔgɔn ye u tɛna na kuma ɲɔgɔn fɛ u kɔni bɛ min fɔ olu bɛ Mali o de ka ko la Mali bɛ ka baara minnu kɛ olu bɛ o de la gouvernement min sigilen don Bamakɔ yan ni Sogɛli Kokala Mayiga y'o premier ministre ye CNT n'o ɲɛmaa ye colonel Maliki Jaw ye jamanakuntigi n'o ye Asimi Goyita ye olu b'u ka ko bɛɛ kɛ n'olu de ka hakɛw ye an'u ka laɲiniw ye Mali ka lasigiden min bɛ Suisse o kɔnɔna na sa ani Genève ka taa se OMS ninnu ma olu n'olu de bɛ baara kɛ nka ni maa ninnu u t'u dɔn u ma sɔrɔ k'u dɔn wa hali ni maa bɛ yen ni a kasa dɔɔnin na k'a fɔ k'i b'olu ka tɔn na u b'i gɛn ka b'u ka tɔn kɔnɔ maliyɛn minnu bɛ Suisse ni olu ka sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u y'a bɔ k'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u ko k'u taara gouvernement sigi
ne yɛrɛ gouvernement ye mɔgɔ ye don min na ne ko nin ko kɔni ninnu ma m'u fa u yɛrɛ fa wala est-ce ko quoi fɛn dɔw bɛ yen quoi e ka n'o kuma fɔ yɛrɛ quoi parce que hali nin fɔli ye ninnu ma publicité l'autre jour olu yɛrɛ y'u ka fɛn yira mɔgɔ minnu na olu mɔgɔ ko k'olu yɛrɛ ɲinɛ ko kosɛbɛ de don quoi n'i ye n da don nin na don o don caman bɛ boli Bamakɔ yan dɛ u senkɔrɔba dɔnnibaaw bɛ yan koyi minnu bɛ ka wari d'u ma minnu ye billet ta minnu ye passeport ni fɛnw d'u ma u bɛ Bamakɔ yan de maa minnu bɛ ka musaka bɔ u bɛ yan wa u tɛ ka se ka min fɔ fɔlɔ o ye de u bolo ko Faransi bɛna nin reçoit de Faransi k'u reçoit kɛ o bɛ mun tiɲɛ anw ye ni Maliyɛnw bɛ ka anw reçoit ka ban k'anw lakodɔn anw ka paye t'a tɔ la n'i ye nin yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ ta k'a lajɛ a kun fa kun dɔn in bon peut-être kuma n'a fɔcogo a bɛ se ka n tɛ ne ɲɛ tɛ maa la maa min bɛ se ka ko ɲɛnabɔ ala a yɛrɛ ye a la ka ko ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye a t'a la ayi o maa kelen t'a la min bɛ se ka ko ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye hali ni ne taara Suisse bi ne yɛrɛ bɛ se ka ko min ɲɛnabɔ olu tɛ se k'a ɲɛnabɔ ne ye kalan kɛ o donc nin kɔni tuma dɔ la a so ninnu bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la quoi mais a ka ɲi n'an bɔra yen kɔkan kibaruyaw yan'an ka se olu ma Maliyɛn minnu bɛ hiji la a kuma kun fɔra kabini u ta waati an ka cɛden n'o ye Ibrahima Jawara ye ale bɛ kɛnɛ k'a ye a ko kuma min fɔra minisiri Madu Kone fɛ k'a y'a lawaleya ko sabula an ka hijidenw n'u a y'u ja u b'u da u ka hôtel kɔnɔ k'u kolonkolon ka don min ye kira ale ka misiri ka i b'a fɔ k'u tugulen don ɲɔgɔn na de an ka jɛ ka min ye Jawara ale ka laseli lamɛn ka bɔ Madinakaw fɛ yen Makan. A y'a yira n na k'a fɔ yen nɔ Maliyɛnw ka hôtel centre islamique la yani Mali hijidenw ka nali daminɛ Saudiya jamana kan Bamakɔ yen nɔ centre islamique la alhamdulillah rabbil alamin Dr Mahamadu Kone n'ale ye diinɛ minisiriso ye a y'a yira n na k'a fɔ yen nɔ Maliyɛnw ka hôtel Madina ko ani misiri cidenba ka misiri kisi ani nɛɛma b'a ye ko a ma jan mɛn dan ye mɛn tigila ye Dr Mahamadu Kone a ye nin kuma in fɔ an ye Bamakɔ ka sɔrɔ an ma se Saudiya jamana kan centre islamique la Bamakɔ Amdalayi. Anw fana kan ka siran Ala ɲɛ o yɔrɔ la ne ani ale fila ka siran Ala ɲɛ cogo di ka hôtel ɲini an seko damayira dɛ hôtel min ni a ka surun Ala batuyɔrɔ la walasa ejidenw ka lafiya a san saba filɛ nin ye an ye hôtel min ta Médine hôtel in tɛ hôtel ye min sɔrɔ ka di farafin bolo mais Jawara basi Médine n'a ta bɛna fura yɔrɔ min na ni mɔgɔ bɛ taa kɛlɛ kɛ mɔgɔ dɔ la ko fo ka tile seegin bɛɛ dafa o tɛ diyagoya ye dɛ mais n'a kɛra cɛ ye dɔrɔn foyi t'a la mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ o de la ko fo ka tile seegin dafa tile seegin n'a dafara tiɲɛ don a k'a ye mais n'a ma dafa i ka eji ma tiɲɛ ani eji nɔrɔ to ɲɔgɔn na donc o hôtel o ni aw ka so ani misiri cɛ a bɛ komi yanni gudɔrɔn da. An balima asilamɛw an wulilen ka na Saudiya jamana kan alhamdulillah rabbil alamin Mali hijidenw n'o ye gouvernement ka hijidenw ye u selen kɛnɛ kan an y'a to fɔlɔ u ka taa seli waati damadɔ seli misiri la ka bɔ hôtel la ka taa misiri la o la sa an y'u ɲininka minisiri ye kuma min fɔ alhamdulilahi olu yɛrɛ b'a sira kan bi est-ce que hôtel ani misiri a cɛ bɛ cogo di alhamdulillah rabbil alamin hijiden damadɔ an y'u ɲininka u ka hakilina la minisiri ye kuma min fɔ Bamakɔ alhamdulillah olu yɛrɛ bɛ Madinɛ u bɛ taa ka segin na hôtel ni misiri ni ɲɔgɔn cɛ a distance bɛ cogo di hijidenw yɛrɛ ye min fɔ o de nin. C'est très très de ça, il y a moins de même et ça ne même pas 100 mètres. Voilà, même pas 100 mètres. Même pas 100 mètres. Moi je suis très content pour ça. Parce que j'avais peur de ça. 20 ou 30 mètres. J'avais peur de si la distance est très loin. Voilà, ben c'est très bien, je suis très content. Dans l'hôtel, déjà on est venu aujourd'hui, on est content, on n'a pas eu de mal. On a bien mangé, il n'y a rien, tranquillement. Voilà, c'est bien. Akausa, alhamdulillah. Akausa, alhamdulillah. On a la sonne. Manja, alhamdulillah.
alhamdulillah manja misiri koni ani hotel majam kosobe ni itagamana doni dron ibise misiri la hotel koni ani misiri majam po ani nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko misiri majam po bina manja hadoni abe duwa ke mali mo hoye alamun ne alamun jamano tagalanya gergero be jamano alama wulla bonga ay ani tele gani aba c'est tout prêt alhamdulillah rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala bakanu banji ni oro ni ali saloro manja umsa tama kata manja alhamdulillah taasi ali don ali fayra mi taasi bisirla ambe siri wati duru rek bisirla ala kani ala kake sega batara sega ba ko tarambu ay sega tala si ala patule mana fense ke ni misatala wiknie no segare tala refu ate mo sega akasuru no akasuru ko sabe ni ala salama tamanja mantala awo misiri ni an ga jatigila cɛ a ka suru kosɛbɛ vrai a bɛ komi e de bɛ bɔ i ka salon kɔnɔ ka k'i si bon kɔnɔ vraiment an bɛ mali autorité fo a bɛ ministre fo vraiment nin baara ɲɛna bɛɛ lafiyalen don mɔgɔ tun bɛ jɔyɔrɔ ko n bɛna tagama ka kɛ n bɛna taxi ta n b'a kɛ ten bɛɛ yɛrɛ kuma fɔra a bɛɛ sɛbɛntiyara mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ ko mali ka jatigila ka jan ministre la o tɛ yen a kɔrɔbasi yɛrɛ filɛ nin ye an bɛ seli fana san an bɛ taa dumuni kɛ an bɛ na an bɛ taa lansara seli ka taa tun ka tila ka na ka fitiri ni sapo seli ka sɔrɔ ka taga damu yɛrɛ dalo an bɛ barika da ala ye ala ka jamana suma ala ka samiya diya ka sanni barika man di jamana ma ka hakili man di jamana ɲɛmɔgɔ ma an nimisi wasalen don an mun yɛrɛ gidiw ye an tun b'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ depuis avion kɔnɔ n'o lafiya danu o tɛ k'a sɔrɔ an m'a ye mais ɲɛmɔgɔ ye kuma min fɔ an dalen don la bon an kɔni sɛgɛba t'a la a ka fisa kosɛbɛ yɛrɛ dɛ a man jan kosɛbɛ mais la distance est vraiment à Kagne. Non, à ti mɔgɔ sɛbɛn kosɛbɛ o t'a ni misiri cɛ franchement a man jan awɔ an ma sɛgɛn lafiya daminɛ vraiment wallahi ɲinata kɔni vraiment ça va a da sɔrɔ yɛrɛ alhamdulillah a ka so a ka ɲi yɛrɛ ayiwa alhamdulilayi an balima silamɛ an b'aw fo ni ka waliman dɔn aw bolo filɛ sa ejidenw ye min fɔ aw ye distance la ka bɔ misiri la ka taa hôtel la ne hakili la min ta ye min tila alhamdulilayi rabbil alamin minisiri mamadu kɔnɛ diinɛ minisiri a kun y'a kuma fɔ ye bamakɔ o tuma an nalen ye alhamdulilayi kuma in tiɲɛtigila hôtel ni misiri a ma jahali dɔɔni alhamdulilayi nin ye ɲɛtaa de o tuma an bɛ dugawu kɛ yarabi halisa ala ka nɔgɔya kɛ mali faamaw ye cogoya min na hiji a ka se ka nɔgɔya ka tɛmɛ nin kan inshallah an bɛ aw fo ni ka waliman dɔn ibrahim jawa ka bɔ madina ciden ba kisi ani nama b'a ye a ka nin misiriba in filɛ inshallah an bɛ dugawu dun kɛ yarabi mali ala ka sabati mali ala ka banba ka dugawu dun kɛ mali transition ye yarabi ala ka ɲɛ wolo inshallah aw ni caw ni baraji ka bɔ madina wasalamu alaikum. ayiwa waaleykum assalam i kɔni taara ka ba sakɛ to yan sa o de man ɲɛ n'o tɛ i terikɛ don aw kun kan ka taa ɲɔgɔn fɛ yana an ka don kɔkan kibaruyaw la sa ko balalen bɛ ko sudalen sa Jérémy Dolo ale b'an bolo kɔrɔ yan min ye CDM olu ka kunnafonidila ye ale ye Jérémy i n'u la. nba i n'u la. i yɛrɛ don. basi foyi tɛ la bi an bɛ barika da la ye. ayiwa koba tɔ tora panko kelen ni ɲɛ waawa ye dɛ. a tɔw man ca. ni sini ɲɛnɛ wɔɔrɔ la dɔrɔn an bɛ s'a ma. labɛn jumɛn labɛn bɛ cogo di. labɛn fɛn bɛɛ kɛra ka ban pewu foyi t'a jɛ. cɛ aw taara maa caman nɔfɛ dɛ. an bɔra association mun na a bɛ taa association 120 na n ye lettre mun bɔ n ka niveau la. 120. 120. o bɛɛ kan ka na ni mɔgɔ ye. o bɛɛ kan ka na ni mɔgɔ ye. artiste ninnu ta ye jumɛn y'a la. artiste ninnu ye c'est juste n'i ye jama wele i bɛ fɛn dɔ d'u ma mais i b'u ɲɛnajɛ artiste wele artiste mun hakilina kɛlen don o bɛ autorité soutenir an ko k'u ka na u ka na dɔnkili d'anw ye dɔnkili min bɛ se ka kɛ maliyɛnw b'a faamu k'a fɔ transition bɛ baara min na o ye baara ɲuman ye o ye maliyɛnw ka laɲini ye quoi kɛnɛ yuguba an y'u wele u bɛ ka dɔnkili da hali bi u bɛ ka dɔnkili dilan hali bi bi in na an bɛ kɛ filɛ yɔrɔ min na an ka équipe dɔ taara artiste dɔ fɛ k'a ka dɔnkili la n'a y'a sɔrɔ ni ko bɛ cogo min na a b'o veille la. ayiwa baara in bɛ kɛ heure jumɛn a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ani mun ni mun bɛna na k'a kɔnɔ. basi tɛ le 7 juin n'i y'a fɔ maliyɛnw caman t'a faamu 7 juin tɛ foyi ye don min na Assimi le colonel Assimi Goïta serment prêté a y'a kali maliyɛnw ye k'a fɔ ko bɛ Mali in bila fɛn bɛɛ ye ale bɛna Mali in diriger ko maliyɛnw b'a laɲini cogo min na a bɛ ko ɲɔgɔnna de donc mɔgɔ min y'o fɔ le 7 juin an ko le 7 juin an b'a kɛ Duba ye anw CDM baara an b'a immortaliser ka ɲɛnɛmaya donc an ye kun fɔlɔ kɛ san fɔlɔ kɛra san filanan kɛra nin y'a san sabanan de ye
san o san n'an bɛ ko o ko kɛ i b'a jateminɛ san réalité sociale en réalité économique en réalité politique an b'o de jateminɛ ka agir donc ɲinan ta in an ma foyi ɲini an ko dim bɔra ka kuma min fɔ o ye continuité ye an bɔra ka opération mais an ka opération lancera bien avant Dimi ka lancer an ko opération assaut la continuité je valide le code assaut la continuité o de an ka laɲini ye assaut ye asimi de ye continuité ye a ye baara mun daminɛ a ye révélation mun daminɛ a ka tɔ laban a ka se a dan ma donc o de tun ye laɲini le 7 juin programme b'an bolo o ye programme saba de ye programme fɔlɔ ye mun ye o ye témoignage de ye mɔgɔ bɛ parce que an ka activité dɔw tɛmɛna o ye journée citoyenne de la défense et de sécurité o journée kɔnɔna na an ye armée ka parcours de kɛ de 1961 jusqu'au jour le haut et les bas de l'armée an y'o bɛɛ kɛ ka film kelen ka kɛ ja ye an y'o projeté e y'a ye général caman bɛ yen ani kolon caman bɛ yen ɲɛji bɔra kɛnɛ kan k'a fɔ ko an bɔra ka baara min kɛ o ye baara ɲuman de ye ɲinan ta in an tun b'a fɛ ka a ye santé mun bila sen kan a ye baaraba mun bila sen kan o baara a maliyɛnw hakili jigin k'a fɔ ko hali bi nin kɛkun ye jamana in ka lafiya in kama de an tun b'a fɛ k'o retracer mais an y'a jateminɛ o tɛna ɲa an ka entité mun welela an ka kuma d'olu ma olu ka témoignage kɛ n'u da ye de Boussa Lorɛ donc mun kɛra u k'a fɔ jama ye montage tɛ a bɛna kɛ bɛɛ ɲɛna o de ye fɔlɔ ye témoignage bɔlen kɔfɛ an b'a fɛ artiste mun ye dɔnkili da ani artiste mun bɛ transition soutenir olu ka na olu ka prestation kɛ olu bɔlen kɔfɛ an bɛna discours dɔ kɛ discours mun ye an b'a ɲini Asimi fɛ a ye baara mun ɲini a k'a laban n'o ye o laɲini tɛ foyi ye o thématique tɛ foyi ye je valide le code assaut la continuité o de ye maliyɛnw ka laɲini ye o de ye nin association bɛɛ ka laɲini ye donc mɔgɔw an ma se ka bɛɛ sɔrɔ mais mɔgɔ mun y'a ye k'a fɔ ko an bɛ ka baara min kɛ n'u y'a hakilina ye u bɛ se k'an contacter à tout moment CDM tɛ fɛn dogolen organisation dogolen tɛ hali n'a ka di i bɛ se ka na yan k'a fɔ CDM mɔgɔw yira an na a ka ca Ala fɛ m'a dɔn Kasim bɛ anw dɔn a bɛ anw dagayɔrɔ dɔn a bɛ an bɛ yɔrɔ min na a b'a yira aw la n'Ala sɔnna ko dogolen tɛ d'ici le 7 demain le 5 an b'a fɛ ka conférence de presse kɛ association kulu ye sen yala comme organisation qui c'est une organisation mixte bɛɛ b'a kɔnɔ CDM initiative ta mais laɲini ye mun ye maliyɛnw bɛɛ ka don a kɔnɔ anw bolo aujourd'hui nous voyons comme l'une des organisations qui peut fédérer tous les Maliens ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an b'o baara de la donc hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini sini entité b'a la u ka na u ka appel la mobilisation lancé u k'a fɔ k'u ka jama kɔ k'u ka bɔ ani maliyɛnw ka bɔ Mali min kɔnɔ Mali kɔ kan u bɛ se ka manifester cogo o cogo pour que diɲɛ mɔgɔ ka bɔ kalama autorité bɛ baara min don an ka laɲini de ye o ye baara min daminɛ u ka se ka laban n'o ye o de an ka laɲini le 7 bɛ o thématique de kɔnɔ ayiwa donc a bɛ daminɛ 14h ni juma jiginna bɛɛ ka ɲɛsin a ma ni ye juma jiginna dɔrɔn bɛɛ ka ɲɛsin palais du sport la donc a bɛ kɛ hamdalaye a se kɔnɔna na ayiwa kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ an bɛ fɛn kelen min fɔ maliyɛnw ye CDM bɛ ka baaraw bɔra kɛ CDM c'est une association apolitique et à but non lucratif an bɛ na baaraw baara kɛ an bolo an b'o bila citoyenneté ani patriotisme kɔnɔna de la foyi tɛ an tɛ foyi ɲini o fɛ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma jamana in sɛgɛnna jamana in ye ko caman kɛ anw nɔfɛ jamana in anw caman de jamana in taara ye pour le moment an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in sauver o de laɲini ye ayiwa i Dolo an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kibaruyaw an bɛ taa ni kɔkan kibaruyaw ye kɔnɔwarikaw fɛ yen guwa 600 o de kɔni cira ka bɔ yen pewu port buekaw olu ka abattoir ale masurunan na waleya in kɔni jamana wɛrɛ maa minnu bɛ kɔnɔwarikaw fɛ olu ye degun sɔrɔ a la kosɛbɛ ntɛnɛn don u nana ni camion belebele a fɔ min ma bulldozer ka yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen karisa Abidjan ale kɔnɔna na maa caman kɔni kɛlen don ka welewelemada bila dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min maa guwa 600 o de kɛlen don guwa sontanw ye bi Côte d'Ivoire kɔnɔna na ani Abidjan fan caman fɛ kuma tɛ a worodugu yan fan fɛ u y'a jira k'a fɔ ko maa minnu kɔni ka so cira sa welewelema kuma d'aw ma kangari kuma d'aw ye k'a fɔ k'u ka se ka wuli ka bɔ yɔrɔ ninnu na o kɛlen don degunba ye bi Nigeria ale min ye farafinna jamana bɛɛ lajɛlen na belebeleba ye Nigeria ko min ye latigɛ ye a bɛ ka boli a kan Nigeria kaw fɛ kurantigɛ ko o bɛ yen u ka sira aéroport sira belebeleba k'olu bɛɛ lajɛlen tigɛlen don dugudenw kɔni ni taaratigɛ jɛkulu tɔw ka taa fara fasodenw ka lafasa jɛkulu ma n'o ye syndicats ye olu ye grève belebeleba de daminɛ sa
ko yaasa dɔ ka se ka fara o sara kan u y'a yira fana k'a fɔ ko taji ko dɔ ka bɔ o sɔngɔ la min ye da dumunifɛnw ye olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min Tinubu ale kun nana ni fɛɛrɛ min ye a ka fanga ta waati o de kun ye sa Nigeria maaw tun bɛ musaka mun don yaasa u bɛ se ka taji sɔrɔ nɔgɔya la ale olu tigɛ ka bɔ yen o nana ni gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu bi n'olu kɛlen don ka kɛ kunbɛnbali ye san 28 Nigeriakaw tun bɛ lafiya min kɔnɔna na ale nana ka n'o bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen baarakɛlaw olu kɔni wulilen don k'u jɔ min ye grève générale ye o de bɛ Nigeria ni waati in na République démocratique du Congo kaw fɛ yen États-Unis lasigiden min bɛ yen ntɛnɛn ale y'a yira k'a fɔ ko a b'a ɲini min ye Congo jamana ɲɛmaaw fɛ u ka ɲɛfɔli k'u ye fangadaraki min ni a ma se ka sen sɔrɔ u fɛ yen sabula olu y'a mɛn k'a fɔ ko kalo tɛmɛnen k'olu ka jamanaden dɔw bɛ a la kibaruya minnu dira u ka maa dɔ bɛ yen ko u bɛ k'u somaw ɲini hali bi min ye waleya in kɔni ye Congo jamana ɲɛmaaw k'u ma maa si tɔgɔ di Amerikɛnw kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu ka dugudenw kɔni dɔw bɛ yen olu wulilen don k'u jɔ min ye Christian Malanga ye ni ale yɛrɛ y'u ka jamana fanga ŋwara daba ye kalo tile 19 ko ale de kɔni ka yɔrɔ taara da kolonci k'a filenkolonci sabula u kun y'a yira k'a fɔ ko sigana kɛra ale la ko a sɛmɛ ni fangadaraki in na kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye lamɛrikɛn jamana ye u ka dugudenw y'a yira k'a fɔ k'u ka maa kɔni bɛ nin ko in na ko k'a ko ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ yaasa a bɛ se ka dɔn cogo min na Irankaw fɛ yen ka kɛ ni jamanakuntigi ka fatuli u y'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 28 olu bɛna kalata balilen kɛ ntɛnɛn don kibaruya in dira sa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i labɛn cogo min na k'i ka cɛbɔ sɛbɛn k'o ta ka t'o da maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ yen bi n'olu kɛlen don k'a fɔ sa k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ u ka maa min yɛrɛ bɛ yen n'u ka arme nucléaire n'o koɲɛw bɛ ale bolo u b'a fɔ min ma sa k'u ka sécurité d'État n'o ye Sayidi Jalili ye ko ale kɛlen don k'i kanbɔ ale kɛrɛfɛ fana maa wɛrɛw bɛ yen olu fana kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ premier ministre kɔrɔ k'o fana kɛlen don k'a fɔ ko ale bɛ taa ka cɛbɔ sɛbɛnw da maa wɛrɛw bɛ yen minnu ye fanga ŋwaradabaw ye u fɛ yen ko olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ nka min ye ninnu fɛ ye kalata ale ni yɔrɔ tɔw ta tɛ kelen ye sabula jamana ɲɛmaaw bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ yen n'olu tɛ diinɛ ko la sa k'olu fana ka maa dɔw bɛ yen olu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ taabolo ko ninnu ta nasiraw fɛ Ali Larijani ale bɛ o la si ye san 66 ye ko ale fana y'i kanbɔ ale kɔni ni fanga tɛ kulu kelen na n'o y'a sɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ fanga kulu kɔnɔna na ale kɔni ni fanga tɛ fan kelen fɛ wa o y'a yira fana k'a fɔ ko min ye cɛbɔ min ye ni bɛɛ sigilen don k'a kɔnɔ sa o ye jamanakuntigi yɛrɛ ye min bɛ président intermédiaire la bi n'o ye Mohamed Mokber ye ko ale kɔni k'u y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ se ka kɛ candidat min n'o bɛ se ka gagner ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan kalata in u y'a yira k'a fɔ ko n'i b'a fɛ i sen ka yala i si ka se san 40 ka taa se san 75 ma min ye sɛbɛn o ka yirila k'a sɔrɔ i bolo min b'a yira k'a fɔ k'i ye sanayɛlɛ kalan kɛ n'o ye université ye n'o tɛ wa e sen tɛ se ka don a la lamɛrikɛnw ka maa min bɛ yen n'o ye Tiller Thompson ye kamalen ni san 21 ni ale bɛ bɔ Utahkaw fɛ yen ko ale kɔni somaw k'olu bɛ k'a ɲini sabula ko kabini waati jumɛn sa a n'a terikɛ dɔ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa u bɔra Salt Lake City min ye Tiller ye kɔni u y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na maa minnu bɛ yen n'olu ye fangadaraki kɛ n'u ka surun kosɛbɛ Marcel Mangalala ni Kongokaw fɛ yen ko a na kɛ a n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ Tiller in yɛrɛ ye ndolantanna ye a ye ndolantan kɛ nin lycée in kɔnɔna na Kongokaw fɛ yen nin waati laban in na sa ko mbaga kɔni taara kɛ a ma a ka somaw ka fɔ la nka fangadaraki min n'o ma sen sɔrɔ sa ko marifa yera a bolo o don dɛ o sɛgɛsɛgɛliw olu fana bɛ sen na Roger Forston n'a ye Amerikɛnw ka finitigi ye wolomasiri ta b'a don san 23 mai kalo tile 3 a y'a yira k'a fɔ polisi la k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛna na i sɛbɔ polisiya baara la sa ko sabula ko min ye baara minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kɛ nɔminɛli bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma sigana kɛlen don ale ka kow la nin waati in na o y'a to degun minnu n'a y'o sɔrɔ ka kɛ n'a ka baara ye ni faamuya tɛ ka kɛ a la ale yɛrɛ ko sa k'ale na taa fanga ka bolo ka yaasa sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ yen ani nɔminɛli minnu kɛra sa a bɛ se cogo min na ka taga i yɛrɛ jɛya yanni a ka segin kurakura ye ka na polisiw olu ka bugun kan farikolo ɲɛnajɛ ɛgiliw maa 28 k'a bɛɛ lajɛlen sera kabala ka ban kalo in tile 6 n'o ye alamisa don ye sa min ye Mali ye stade du 26 mars la nɛgɛ kanɲɛ 19 waati ani Gana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko Gana ye k'olu kɔni tun bɛ labɛnna Marokokaw fɛ yen nka nin waati laban in na sa u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ka ndolantilaba dɔw bɛ yen ko olu tɔgɔ tɛ u ka lisi la nka ko Gana ko cɛ u ka entraîneur k'a bɛna na ni denmisɛnnin kurakuraw ye Mali dun ale ka denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu sen ka di kosɛbɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka na ɲɔgɔn sɔrɔ nin ndolanti in kɔfɛ fana sa min ye juin kalo tile 11 Mali kan ka taa ani Madagascar olu kan ka jouer
min ye o kɔni dulata o kan ka kɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen sabula Madagascar kaw k'olu ka jamana kɔni kɔnɔna sa balontan traité min lakodɔnnen no FIFA fɛ nin waati na Real Madrid ale y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko min ye Kylian Mbappé ye ko a y'i tɛgɛ nɔ san 5 sɛbɛnna san 5 min n'o bɛna a bɛ taa baara kɛ Faransi jalatigi dɔ bi ko ni Coupe d'Europe kɔni de banna sa min ye Kylian Mbappé ye a ka yirali ko baara bɛ sɔrɔ ka kɛ yen nka halisa min ye Real Madrid supporters ye k'u bɛ sama na ko yanni Coupe d'Europe cɛ ko a ka na joueur tɔw b'a kɛ cogo min k'a ka n'i yɛrɛ kɛ k'a kunkolo bɛ sankolo sɔrɔ ko Raúl González tɛmɛna ye min ye cɛ tɔgɔ ye di Cristiano Ronaldo Zidane k'olu tɛgɛnɔ bilala sɛbɛnna don min tile 2 ma tɛmɛ o kan ko nka ko ka taa Coupe d'Europe bɛɛ ta ko ka so k'o ban k'a bɛ sɔrɔ ka na manja min ni fɛn min tun b'a la ko o tɛ se ka sɔrɔ yan wa min ye Kylian Mbappé ye se minnu tun bɛ a ye fanga min tun b'a la Paris Saint-Germain na a tun bɛ se ka ko yɛlɛma cogo min k'a ɲɔgɔnna ŋana caman de bɛ ten minnu bɛ Real Madrid la ko wa k'a ka manja kɔrɔbɔ ko tɛ se ka ɲɛ Real la dɛ ko sabula ko Real supporters de t'a dɔn ni min fɔra min ye u ka tɔn ɲɛmaa ye ale bɛ baara kɛ ni supporters ka kuntilenna de ye taa ni ka segin t'o la foyi t'o la sɛbɛn kɔni senna k'u bɛ k'a ɲini a kana fɔ k'a bɛ taa est-ce que ni a bɛ taa o Mbappé wa maa wɛrɛ de a bɛ taa ka Coupe d'Europe ta wulada in na taa an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ ba Chacun Dambele ale tun bɛ Amara Nu Keyita Keba Jalo Jérémy kɔni nana fara an kan sa k'an ka kɛnɛ ja kosɛbɛ CDM lajɛ min bɛ sen na n'Ala sɔnna ma Juma Sali fana ma jigin maa ta anw kɔ Palais des Sports ale kɔnɔna na Keba an ka place ni an ka taa ye dɛ Sogɛli ta don an kun bɛ wo ni mun kɔnɔ an ka taa yen ne ka ɲi i bɛ taa so k'a sɔrɔ maa min ye Ala ka sini jira an na.